malatiga don kibaru keneka biye alamsa do janvier kalo kleta ani saba kono nay anga foli be aw bela jele kabini aw sigero bi kibara munu mambulo ga do kluga do ode ga fo mali chama chaya fanfe edela ga fo ko e bamagati wale mtala ka nyasi ye mogoma ko be keme sabani muga ani nani kono bo kadamne octobre kalo la fo décembre kalo la samba fla alini mugan kelen kono na aywa kibara musila mo konya la ula edana ga fo ko janvier kalo kleta ani kelen kono la communisme mo ko ne seben kono la ya ila ka fo kadamne octobre kalo kile fo la fo tabla décembre kalo labana samba fla alini mugan kelen kono la ko mali chama chaya fanfe jatige wale mitala ga nyasi ye mogoma ko abe keme saba alini mugan nani koni bonyo ngo koni bon aywa ko o keme saba ni mugan nani na ko ma bishegin koni beno ulu fatura bi kono to aleni duru ko ulu le jogina wa mamunu tununa ko obe ma bi kono to koni bon aywa ali bi sebe kono na tuguni o ya ira ga fo ko eni wale anu famba chama beke banyagara heda di fanfe aywa ali bi o sebe kono ira ga fo ko kene na kuchala aleni sa ni figa so fanfe ko ulu ta koni echara ko kateme yoro to be koni taka ali bi sebe kono la wiya ira ga fo fana ko gawo fanfe ko majugu ye fera bela jelentige wala sa obiseka gere ansogo dugula tugamina ani o tamene gabe ko mi yere minisma mawe ko jatige wole mtara kanya su ulu yere koni ma kere yala ko abe bisaba alinani koni bonyo ko koni bo wa o tamene gabe kibara wole mabluga do pluga o diga fo yan foila ida ka fo ko esraba ka kasara do kerai eni ma fla koni fatura ola aywa kibara musira mo konya la ula ida ka fo ko janvier kalo kletan kono la ko yan foila dugula ko ayra ga fo finengeni fla koni be no ko ulu koni fatura aywa ko eni ma ko fulen koni ga fatura ni ma sura do wala fe ko o sura la sira ba ka kasra de fe ko ulu koni me moto la ulu ni mi camion bay ulu koni na tunyona ko ke kasra kono na ayra ga fo ko eni finengeni fla be koni fatura wa ko nu yere koni shibeta 100 ani wolo ale koni bonyo go koni na aywa mi yere koni ni finengeni fla ko o don ko fulen koni bela ko ulu koni ga janaja kera aywa o temene ga be kibara wala mablo ga dokuluga o de ga fo ko bafla be koni na laminna ko sima ko koni gele alembe ko sobre aywa kibara musira mo konya la ula ira na ga fo ko bafla be aleni mayna du kono ko sima ko koni ga gele ko sobre aywa ko o kunto dore mine ga fo sima glan izini mbeno ni abe fo ma no jamon sima mali sai ko ulu koni ga bara jolondo ka be dogo kun flabo aywa ko o de kun na ko sima ko koni gelale ndo ko sobre nga ayra ga fo ko bara kon be sina wala sa izini koni mina bara dam wala sa do be se ga boni ma ko fule nun koni ga sima ko gelala aywa kibara kunchela kibara wala mabulu ga dokuluga o de ga fo kan 2021 no o be ga ke Cameroon ayra ga fo ko anga samata se ko koni ga bonontan folo la ko ulu koni gaina aywa kibara musira mo konya la ula ira na fo kunu mi janvier kalo kleta ani flahe mali samata sere ma ulu koni ni tinisigo koni kumejira tolantala aywa o koni je koni konona la aywa ira ga fo ko mali koni ye tinisiti aywa ko o kontira kele ani fu aywa amba ira ga fo ko tolontan koni kungela la kosobere nga mi anga samata sere we u fasa fili wala sa o bisega ganye to gamina ore okunna ni ma ko fole nunu koni gaina ni malende bela jele koni nu sojala ugani wale ngonna aywa ambali mawu ni ne koni kuni anga bidu kibaru ye kada kuluka oni che ako kuluma jola au kambe dunanata